Zairuni awa kanu manone kanu ye kanu sungalo nitima kanu de famani naibe no fe fawkanye no wana unaube no fe zairuni awa unaube no fe sungalo nitima Buba. Buba. Danela. Fɔlɔ ta kɔfɛ wa ne kɔni ma galon da I la Buba. Emma. ne ma foyi de fɔ I ma fɔlɔ ta kɔfɛ Nyala. Voilà. Even a man. No, I forgot to walk on a cruise in my chairman and Lore. If you go to the Waru, go look at you and do. And live where I am, make the many for a make a one dinner planet. Nitara. You can be actually clear a letter. Wow, you can understand. Mother sorry, only Pope Balaga, ever a little Balaga, Baragan, let's talk about what you know. A couple of some night. Siriki ngiri. Na kuna follow kanake. Ni siri klubi mali ko tuni. Bana medu. Ni bangena riwa. Ni ya mina riwa. Kan ko ni ko do. Wala sa. Ni siri to ka. Lo no. Bana ko mune fo. Ai foi. Oni ka yin ka don ko keto bele. Ni me ka korofo. Walma ni me ga miri na waro reta. Ni be kalanka nga kero. Ka don aka ne ka miri na odo oni ne refi na ka miri na odo. Fune ne ba fe
I ka ne faamuya ka pɛrɛn ka kuma bari e tulo tɛ ne ka kuma mɛn ne ma pɛrɛn n'o tɛ pɛrɛn yɛrɛ a b'a la ka digi n na kosɛbɛ. hakili ko mɔgɔ kun tɛ ka kuma na dɛ ja bɛ kuma mɛn koyi f'i k'i pɛrɛn ka kuma de n y'a faamu nin ye bi kalan sɔrɔ de ne na to ka n timinadiya nin fɛ. I ye n faamuya. awɔ n y'a faamuya. ne bɛna fɔ. Also. Nama. Sungalo. Nam. Kami mida. Hospital. Oh, also. Nam. Baisi. Ya kenan. Ba. Ya kadi ko. Nakuja. Namba awa deme. Okay. Parce que bin fialan ka fɛn na dɛ. O bɛɛ la bin buru dɔ ka fara kɛ. A kadi ko. I b'a dɔn dɛ kabi o don na i ka muso de bɛ ne da la a bɛ ka n tulokɔrɔla tɔɔrɔ ko fo n ka taa baro la fɛ. Tima. awɔ kɛ ne kelen dun bɛ ka maloya ka taa. Awa. N bɛ taa sunkalo bila ka na. Ne do ye ɲininka e ma ne jaabi. Awa. Sunkalo de bɔra k'a fɔ ne ɲɛna sisan ko bi y'a tile 2 de ko Tima b'a kɔ cucu la k'a ka taa baro la fɛ yen. N bɛ ka taa fara ka taa bila de. Nam. Ayiwa baasi t'a la. E cɛkɔrɔba tɔ ko k'i hakili to la. O m'a fɔ k'e ni Musa k'aw ɲɔgɔnna zon fila tɛ dugu in na yan. Foyi mankan ni kulo gere ka to ka jigala k'a kulo kɔnɔ. Ko mun? Foyi. I b'a la ka mun fɔ? Aw de ma jɛ ka taa cɛkura ka wɔyɔ bɛɛ lajɛlen bɔ a ka foro la. An hakili la ko in bɛ bila tan. A tɛ bila tan dɛ. E ka na n ka taa bɛn. Na n ka taa. Ka taa min? Aw ɲɔgɔnna kojugukɛla bɛ dugu in na ne ka tugu e kɔ ka taa ko lase mɔ. Sigi. I b'i da don ku la ko mun b'a bɔ i ye. Ne bɛ taa fɔlɔ. N kɔrɔ i t'a lajɛ i ka sabali munna de n'a fɔra ko denmuso fɔlɔ ye e de ye dɔgɔninw bɛɛ ɲɛ jɔyɔrɔ ye e ye ne nin kɛra e ka kɛta ye dɔgɔninw bɛna mun kɛ ne t'a dɔn i bɛ ka min fɔ i bɛ ka min kan fa la kɛ dugumɔgɔw bɛ k'a fɔ n'i ma dabila n bɛ kɛ dangaden o tɛ sa kɛ ne yɛrɛ bɛ ne bonya yɛrɛ est-ce que e kan ka nin kuma sugu fɔ ne ma ne ta ye k'i ladi de koyi masako de don n'i ma min k'a ye sisan n'a tɛ e bɛna mun fɔ i b'a dɔn dɛ ba yɛrɛ de ka kuma ka ca wa a ka misɛn hali mɔgɔ tɛ se k'i sigi k'i lafiya dɔɔnin n'a m'i sɛgɛn nafa jumɛn de b'o la an wolofa de don ale de kɛra i ka diɲɛ labɔ sababu ye o kɔrɔ tɛ k'a k'an tɔɔrɔ a kɔni tɛ k'e tɔɔrɔ a ka ɲi sa an ka nin kuma in bɛɛ dabila tila i ka wuli i ka taa an ka tomatiw kari ka na n'a ye ya mɛn ne ya ne bɛ ka nale baara la ne ko mun kelen de bɛ cɛ nɔ ko la sa Funɛ aw y'an kɔrɔ de ye anw kunbayara k'aw de to dugu ɲɔgɔnna yan nɔ diyaɲɛ bɛ i b'a ko dutigi bɛɛ n'a ka du maracogo diyaɲɛ bɛɛ tɛ kelen ye
sabula ne ta bɛ min kɛ ye ni cɛ tɔw t'o kun muso ye yɛrɛ kɔni janyew tɛ kelen ye wa cɛw man kan. O ye tiɲɛ nka ko Sidiki de b'a la k'a bɛna ne furu. O ka ɲi yɛrɛ de o ka ɲi sa. A fɔra k'i kɔnɔ jɛlen don Awa ne b'a dɔn I b'o de fɔ bari mɔgɔ si tɛ mɔgɔ si bali ka bɔ a ka furu ma bɛɛ ko k'a ka ɲi. E yɛrɛ de b'a lajɛ ni mun b'i dɛmɛ I bɛ baara kɛ n'o ye. Janye filɛ ale tɛ bana dɔn a tɛ fosi dɔn n'i donna la kaban e ɲɛ tɛ fosi ye I ka janye nin kɔ. O ye tiɲɛ nka n bɛna miiri nin ko in na kosɛbɛ walasa n ka hakilina ɲuman sɔrɔ. O ye tiɲɛ I miiri n'i y'i miiri I mana hakilina min sɔrɔ I bɛ baara kɛ n'o ye. I b'a dɔn ko janye dɔw bɛ yen I b'i sen kelen labɔ ka kelen labɔ wa dɔw fɛnɛ bɛ yen I b'i fan bɛɛ de ladon. Ni ne fan bɛɛ ladon n'a ma ɲɛ ne bolo dun. O de y'ala kojuguma yɔrɔ ye o la e tɛ sen kelen ladon I ka kelen bɔ. Ni ko ten n b'a kɛ ten k'an bɛn. Zon ne ko mun kelen de la b'an kɔ mun kelen de la n'an ka suɲɛ daminɛ an bɛ yan kɔ. Ne t'aw kɔ dɛ I b'a dɔn ne tɛ se k'aw bugɔ ne tɛ se k'aw nɛni o de la ne b'aw ye. Ne kɔni b'a dɔn n'a tigi y'aw ye don o don kɔni a bɛ sɔn ka dɔ faga aw la. K'an faga yan'u k'an faga ne bɛ faga fɔlɔ. E bɛ ne faga ne ye mun k'aw la ne ye mun k'aw la aw b'aw sonyani ye aw b'aw sonyani ye est-ce que ne bɛ kuma aw kɔni b'a dɔn ko suɲɛ maɲi suɲɛni maɲi nana wala suɲɛni maɲi e ta tɛ fɛn min e b'o ta mun na e ta tɛ fɛn e b'o ta mun na ne kɔni tɛ foyi f'i ye walayi bilayi ne y'a fɛn. Awa. Baasi tɛ yen. Baasi tɛ yen kɔni. I b'a dun. Baasi foyi t'u la. Ne ko e ma ne ka fali ye dɛ. A juru tigɛra de ya. Awɔ. Ayi ne m'a ye. Ne yɛrɛ tɛ ka foyi faamu fali in na. Sibiri tɛmɛnen o de tun y'a jɔ a kun ye ne ye fali in kɛ. Nka hali ni mankan fitinin bɔra fali in ja bɛ tigɛ. I ma nɔgɔ o la. Ne ko I m'i ka cɛ ye dɛ. Ayi. Ne yɛrɛ tun bɛna ɲininkali de kɛ la sisan. Kabini dugu jɛra ne n'a ma ɲɔgɔn ye. N'a sɔrɔ a kɛ n bɛ ka yɔrɔ duman dɔ sɔrɔ n'a ta bɛn. Yɔrɔ duman wa? Yafa n ma. E fana sa. Yɔrɔ duman o bɛɛ tɛ se ka kɛ k'a ta bɛ muso wɛrɛ fɛ. Awɔ n ye nin faamu. Ɔ k'an bɛn. A tile yɛrɛ da. Amina. I bɛ boli mɔgɔ min nɔfɛ n'a tɛ ka a tɛ ka diya la dɛ e k'i kɔfilɛ bɛ I bɛ mɔgɔ wɛrɛ I kɔfɛ. E bɛ min faamuya I bɛ mɔgɔ min nɔfɛ a ka ca na I b'o de ye ɲɛfɛ n'o tɛ n'i y'i kɔfilɛ I bɛ sɔn ka sina sumaya. N'i y'i kɔfilɛ n'i kilala ka sira ta o kɔfɛ dɔrɔn
I bɛ teliya de. E bɛ fɛ ka mun de fɔ? Ne b'a dɔn. Ne b'a dɔn. E bɛ yala la Kaja nɔfɛ k'a sɔrɔ a t'i fɛ yɛrɛ. F'i k'a dɔn. Muso jɔnya o ka fisa ni cɛ ganaya ye. Cɛkisɛya ka fisa ni muso ganaya yɛrɛ de. An bɛ nin bɛɛ la o. Ni e yɛrɛ don e b'a kɛ cogo di? A tɛ ne tɔ. Munna? Musow bɛ ne bugɔ, u bɛ ne nɛni, hali u bɛ ne kɔrɔfɔ. Ne tɛ dimi yɛrɛ. Mais e tɛ cɛ ya? Ne ye cɛ nka ne ta tɛ digi na e ta bɛ ne tɔ. Da mi ko fleur n y'a dɔn wo t'o la. Wo b'o la mais e ka bon e ka jan a kan ka digi e de la. I b'a dɔn dɛ mɔgɔw b'e filɛ laluma ye k'a sɔrɔ e tɛ laluma ye. E kɛ kekuri dugi ma a bɛɛ lajɛlen. A t'i fɛ ka taa a t'i fɛ. Sungalo. Naam. Somɔgɔ. Baasi foyi tɛ yen. Kɔri baasi t'i la? Baasi tɛ n na. Sungalo ne yɛrɛ tun bɛ fɛ k'e ɲininka. Jumɛn na? Sungalo dɛ. Yɔrɔ ni danga bɛ buna adamaden kɔ. A bɛ don ko dɔw de la minnu ma ɲi a ma dɛ. Fatu. Danga dun bɛ jɔnni kɔ? Ne kɛ. Dugumɔgɔ bɛɛ bɛ k'a fɔ. Ne mana bɔ dɔ b'a fɔ yan fɛ, dɔ b'a fɔ yan fɛ. N fana kɔni bɛ mun dɔn. Dangaden t'a ka dangadenya dɔn. F'a ka don ko dɔw la. Baasi tɛ. Ne fana bɛna don ko dɔw la k'a da ye. N'o y'a sɔrɔ danga bɛ ne kɔ walima danga tɛ n kɔ. N'a y'a sɔrɔ danga tɛ n kɔ, n'a y'a sɔrɔ danga bɛ n kɔ, n bɛ kɛ dugawuden. Ayiwa, baasi t'a la. Nka ne fana kɔni b'a dɔn a janjo bɛ diya ne la. Baasi tɛ. Ne bɛ taa fɔlɔ. Ka tile yɛrɛ d'a ma. Amina. Anche. Sì. E ti jɔ an ka cɛ fɛ ɲɛna Kadi ni cɛ b'i nɔfɛ waati min na o de y'i sɔn waati o la I bɛ se ka a nɛgɛ ka don I sagona da fɛ nka n'i taara I ta k'o ladimilen a bɛ kɛ sababu ye a tɛ jɛ I kɔ nka a bɛ sɔn k'i nege bɔ a la yɛrɛ I tɛ se k'a kolo tugun yɛrɛ de. ɲininka jɔn de bɛ ka nin kuma fɔ ye. Mɔgɔ si t'a fɔ ne yɛrɛ ne yɛrɛ b'a dɔn ne ni fɛn kumara o fɛn Maru ne ni Maru kumara Maru ko ne ma ko k'ale b'e fɛ nka ale bɛ ka maloya de k'a f'i ɲɛna ni dun ma sɔn Maru la dɔrɔn ne b'i d'a ma furu la diyagoya la. Ne bɛ kuma lamɛn dɛ n'i ma sɔn dɔrɔn an bɛ d'a ma wala bilahi talahi ne b'i d'a ma furu la diyagoya. Ne d'a ma furu la diyagoya furu la. I dun ka sɔn a la dɛ walahi n'i ma sɔn a la dɔrɔn ne kɔni b'i di jago Awa dun ne muso. Ne bɛ taa so n'i ma sɔn dɔrɔn n b'a fɔ an ka muso yɛrɛ ɲini a b'i bila
a bɛ muso wɛrɛ ɲini ka furu Mokhtar, an ka dɔnkili ma ɲɛma kɔrɔ. Munna? Dugumɔgɔ b'a la ka sɔmɛ fɛ koyi. Ne dun y'a f'e ye e b'i ka talon ka yɔrɔ min na farati b'a la dɛ. An bɛ nin k'an yɛrɛw ka dugu kɔnɔ n'an taara nin kɛ mɔgɔ wɛrɛ ka dugu kɔnɔ an bɛ sagaw suɲɛ an bɛ nɔgɔ kɔnɔfɛnw suɲɛ an yɛrɛw bɛna tali jumɛn de kɛ sisan mun b'a nafa. Mansimafɛnw. Mansimafɛn jumɛn? Gurupu. Nakɔ kɔnɔ gurupu. Iya an bɛ fɛn misɛnninw suɲɛ n'an nana nin gurupu in suɲɛ e dun b'a dɔn tɛgɛ wusu tɛ mɔgɔ fila ye. Kana siran. Ni jabakɔrɔ siranna i t'i ka laɲini bɛɛ sɔrɔ. Minjɛ ala ye diɲɛ don o don dan minjɛ bɛ taa ka ka gurupu to nakɔ kɔnɔ sufɛ a bɛ segin ka taa nɔfɛ hakili la n'a y'o feere an bɛ caman sɔrɔ o la. E hakili an b'o feere joli? O dongo baroda la n tulo b'a la a bɛ k'a fɔ k'a y'a san 200 nka n'a y'a feere 12 an bɛ dɔ sɔrɔ a la n bɛ min dɔn sisan i k'i hakili sigi n bɛ sanbaga ɲini a la n'i ye sanbaga sɔrɔ a la an bɛ segin ka na nɔfɛ. A ka kɛ ten. Jigin ka taa n y'i bila ci min na jigin ka t'o ɲɛnabɔ. I fa y'a fɔ ɲɛna ko do a la o de ka ɲi sabula ni du tete mɔ komi nɔfɛ o titi bɛ sɛnkɛ yɛrɛ baba dɔ muso fa tutura aw fa o ye mɔ ko ye fa kuma o ta to i ka ni ta o fɛ i y'a mɛn doko. N y'a mɛn halisa n bɛna n cɛsiri ka dɔ fara n fa ka ladon kan yalasa n na kɛ dugaden ye cogoya min na. O de ka kusa. Bayi ni ne bɛ sira ɲini fɔlɔ. K'an bɛ somɔgɔw fo. N'a mɛn. Awa, abadi, baasi t'i la. Ba, awa dɛ, maa ti yɛlɛ ni maa ka bana n'o tɛ sabali bɛ ɲini kɛ ne faga ni yɛlɛ ye bi de. Madu wala. Kaja dun? A bɛ ɲɛfɛ. Na baasi tɛ. Awa, a t'a lajɛ a ka ko in kɛ sɛbɛ ye. An b'a kan. Wa an bɛ ka ɲɔgɔn faamuya yɛrɛ. Baasi t'a la. Ne ko aw yɛrɛ fɛnɛ dun. Awa, an bɛ ka ɲɔgɔn faamuya kosɛbɛ. Awɔ, wa n dalen b'a la ko in bɛ ɲɛ fɛnɛ. Ayiwa. Awɔ. Ne bɛ na fɔlɔ. Awɔ, k'an bɛn. N'a bɛ. Fatumata. N'an ba. An ce ba. Fatumata. Ne bɛ ka siran ka kuma i kɔrɔmuso fɛ. Ba ka siri den ye. Sabula a
kana na kuma fɔbali fɔ k'an bila ka kojugu k'a la. Ba aw yɛrɛ de b'a fɔ ko bama den bɛɛ ti kɛ bama ye dɔw bɛ kɛ kaana ye wa dɔw bɛ kɛ kooro ye. I ye tiɲɛ fɔ e bɛ ka nin ko in faamuya cogoya min na I kɔrɔmuso tɛ k'a faamu ten. Ne denmuso fɔlɔ kɛlen don misi tulo de misi tulo bɛ bɔ a gere ɲɛ nka mɔgɔw bɛ siran misi gere ɲɛ ka tɛmɛ a tulo kan. E bɛ ka nin ko in faamuya ni hakili ye cogoya min na I kɔrɔmuso tɛ k'a faamuya ten. Nin t'a yɛrɛ natɔ ye. An ni ce ba. Fatu Han? ne ka to dun. I ka to sigilen bɛ so kɔnɔ. Fatu sabali. Ne dun ye mun kɛ? Fatu sabali. I t'a dɔn k'i ba y'a se kɛ f'i ka don tin na. Ne dun ye mun kɛ ba? Fatu sabali. Baasi tɛ n y'a mɛn. Adula madu. Ba ni ce. Karbasite. Bashi foi tana. Ahamba. Ba. Ema buba ide. Kabi kunu obenina buba che. Buba. Atara jo sugu jola. Kabi kunu ama segi kana folo. Abe. Aha. Ebe ka fo aha ne be ka kuma fo ebe ko mia. Atara jo sugu la. Jo sugu la. Atara yi ama na folo. Ah. Nyame. Ete bashi. Bashi tana. Hawa ni mini mama sabali ni bolo bebe se ema la jebay dogo kufla jiji ukoro ha ni ma karida hey ukoro njota la sa se foi la dala ne le bebe ba kamele ni kola mina son hawa te foi nya ya la ko ni kamele ni no fe lili para que wa te bla tala dunia ko tenela ni pe munike to ya la dunia kongo nyini mama tenela kaka bara ke folo nyame ni la bebe jiji do ke na koro nyame Anchesri. Anchesri. Buwa. Ha? Karbasite. Bashite na. Ani bara. Aba. Amba. Bashite. Amba. Ani bara. Na kunte bashiye. Na na de ki hakili to ire la.
sabula i ka kibara nunu u taaro jɛlen tɛ dɛ y'a mɛn wa Buba i nana n'i ka kibaruyaw u taayɔrɔ ka ɲi Sidiki dɛ subaga ka fisa subaga kanfɔla ye sabula ne de b'e ka kibaruya nunu lase n bɛ ka gɛlɛyaba de sɔrɔ a la sisan ne yɛrɛ ɲɛ de ye Musa ani Mukutari ye u b'a la ka groupe suɲɛ ɲɛ n'o don a ka ɲi a ɲɛ bɛ n kɔnɔ a to lamɛn sa o to ma n b'o ɲɛ dɔn olu ka baara de y'o ye koyi a to lamɛn kɛ cɛ nafigi hali ti kuma tɔ lamɛn Sidi a ɲɛ bɛ n kɔnɔ koyi Fatu e bɛ mun de la o yɔrɔ la halisa n den i tɛ baara kɛ fosi tɛ mɔnɛ bɔ adamaden na ni baara tɛ kɔrɔya t'e kɔnɔ ne bɛna kɛ bɛlɛ i ɲɛ i tɛ bangebaga nafa dɔn fo don min na n'a taara ka b'i kɔrɔ Ba, i ka kuma ka ca o de y'a to hali i kana ci kɛyɔrɔ la a man di ne ye mɔgɔ tɛ se k'i lafiya i tɛ se k'ale baara kɛ ko ni fitini dɔrɔn i b'o kuma caya yafa n ma ne b'a dɔn fɛn bɛ yɛlɛ la ni tɛ fɛn min na O dun ye jumɛn o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi Sidiki ka ko Funɛ ne dun b'a f'i ye kuma caman mɔgɔ kɛ nɛgɛnikɛ n'i bila ka don ko dɔw da fɛ n'o tɛ n'o tigi seliyara i yɛrɛ bɛ seliya ni kan ko de don wa diyaɲɛ ko de don n'i yɛrɛ hakili y'a bila yɔrɔ min i bɛ baara kɛ n'o ye Maru n'i ka kuma mɛn nka ne yɛrɛ de bɛ siran ka don ko dɔw la a ka fɔ k'i ma ko min laban o hɔrɔnya de kosɔn n tɛ fɛ ka ko dɔw kɛ Funɛ f'i k'a dɔn mun tɛ digi kuntigi bɔ wa i kɛ ɲɛnamaya ɲɛmɔgɔ o y'i yɛrɛ de ye i tɛ denmisɛnnin bilen wa hakili b'i la m'a dɔn san caman tɛmɛna i bana furu ma nka n'i y'a ye i bɛ ka nin lamɛn ka tila k'a kow ɲɛɲini ni k'a ɲɛdɔn n y'a dɔn jigiya dɔ b'i bolo nin ko la n'i hakili y'a bila yɔrɔ min i bɛ baara kɛ n'o ye Maru n'i ka kuma mɛn i ni ce i ka ladilikan ne bɛ siran awɔ ka se n'i ma foyi man jugu suɲɛni na ka fɛn feere ka sɔrɔ i m'a sɔrɔ o dun ye dabalibanko ye dɛ ne de ye sɛ 2 feere ka sɔrɔ ne m'a sɔrɔ ninnu dun bɛɛ ye sɛwalanin de ye n bɛ fɛɛrɛ de kɛ yaasa u kana na mankan caman kɛ Dramani dun ka mɔgɔw bɛ foro la yɔrɔnin na yan n bɛ fɛɛrɛ de kɛ k'o fara ka bɔ ɲɔgɔn na to bisimila yan fɛn jugu yan fɛn ɲuman mɔgɔ ma ne dotɔ ye mɔgɔ kana ne bɔtɔ ye n dotɔ n ka don bololankolon n bɔtɔ n ka bɔ ni fɛn ye su dibi tima dibi tima n'a bo dibi kɔlɔn dibi kɔlɔnba dibi ne ko ala ne ko a kira
Ni kile farma ngora ni bota mi. Ne bota yala rola. Ni kon bari ni bota yala rola. Sabula ni soma suru wa ite so sira ere ka ere. Ah. O teme. E ba sungalo kana na. Ko sungalo wa? E bolo ne da do. Ne e bolo na do sungalo be na. Al na te wa sa ani e man jare. Aden? Kwa be mi wa? E bolo nem na fa mo ga la. Ne ta fa mo ga shi. Aye sabali. E ga sabali. Sungalo tia. Figa donga ko be na watire lo. Mi ma barayro la, wa mi barala ire en jibola si. Ah. Ne ta fa sungalo na kiko ki ita fe. Sungalo bara e be me fe. O fa ti aga mo wat sa aga fe. Sen fa fe nya o fe. E be me fe. Ole ka na. Ni ga la mo fe dro. Ibe para ga akama. Ni iye kanum blai. Fe nya dro. Ibe so ma dori. Ngani e fe bla. Kanum nya dro. O te nya ibule ale. Ay, ne pa no. Ne pa no sa. Ne me ta sho. Iga client sore. Ah. Eva van ne la grasa esa kuma ne ma inne ka eva van ne la tumna Yo nema ne danka ya kari. Ah, dan meta fa do je ke nan ne e ko ne e bene ne ne da zala la sa e te dima ko beki ke la ka tori ni ya ke ne la ne pe foro mu kinyala. Ah, aye ya fa sa ne tem zotia tere muso tete ne ni tete muso mogoy mama kaka ni fama ya fa sa o ne mago be bashi la bashi ne baba do ke na bashi de no fe ne mi di hema o tara mini o bonai ni la ko ka jukune ni ya black kanya akun tete
tunu. Alkata yiri kokoro pepe bashito do iku. Musa, o ma fɔ an maa fila baara foyi t'a la ka mɔgɔw bolofɛn ta ni ka mɔgɔw bolofɛn ta k'u la yɔrɔ. Sidiki, n'i y'i da mɛn an ka sɛnɛko kuma na n bɛ bandigi digi i tulo kɔnɔ i tulo bɛ n na i k'i da don ko la ko n b'a bɔ i ye e ka tugu ne kɔ tile kelen i k'a lajɛ ni sonyɛli n'a ka gɛlɛn walima a ka jugu. E b'a la ka mun de fɔ. Ko ne b'a la ka mun de fɔ e ka na ten an ka taa nakɔ kɔnɔ an ka taa. Ne ye dadɔnbaliya da ye. Etima, ndi boto mi. Me munu na kan se na yala dɔɔni ya. Ah, tiɲɛ yɛrɛ la ci t'e la yanni ka tili ka ci tɛ ya munumunu na ne de ma n ka nakɔ sɔnni na fɔlɔ. Yɔrɔ ye filɛ waati bɛɛ ka mɔgɔ bila baara la o de ka di ye. Anw man ca koyi an fila dɔrɔn de b'an fɛ yen aw dun ka ca aw musomanninw ka ca aw ka du kɔnɔ wa aw bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ baara la. O ye tiɲɛ. I n'i ka cɛ dun. An bɛ yan dɔɔni dɔɔni. I b'a dɔn dɛ an musow filɛ nin an nɛgɛn ka di wa an ɲina ka di. Cɛw dun n'u bɛ fɛn min fɛ u b'o minɛ ko dɔn nka n'u tɛ mun fɛ ne yɛrɛ bɛ ɲini ka saliya yɛrɛ. O tu ka b'i da. Ka saliya e t'a dɔn k'a fɔ ko saliya ye hɔrɔnya tiɲɛna dɔ ye hɔrɔn kan ka ko daminɛ de a man k'a dafa fiyewu. Cɛsiri o ye diyagoya ye wa nɛgɛnni o ye diyagoya ye a bɛ wajibiya i kan i k'i muɲu san'a k'i ka hakilina faamu. O ye tiɲɛ e kɔni ye o ye kumakan ɲumanw de bɛ da kɔnɔ nka ne ko e n'i ka cɛ dun. A tɛ cogo la o ɲɛ gannen b'a ka duguba kɔnɔ taga ko de la koyi. Ko duguba kɔnɔ taga wa. Awɔ. E yɛrɛ sɔnn'o ma. Ne se t'o la koyi. Baasi tɛ nka i jija i ka kan jɔlen bɔ a da. E bɛ fɛ k'a fɔ de ko n'a taara k'a bɛ na ne janfa. M'o f'i ye dɛ. Ne yɛrɛ tun ma gɛlɛya yɔrɔ ye ko in na ne bolo dɔrɔn k'a bɛ taga ka na n ko fosi t'a la. I b'a dɔn bamakɔ bɛ duba kɔnɔ musomannin ninnu filɛ nin u malo ka dɔgɔ wa o man ɲi hali fitinin. I hakili bɛ Daramanidugu Solomani na. Awɔ. Ale nalen ka bɔ duguba kɔnɔ a y'a k'i n'a fɔ k'a t'a dɔn. N dun t'a fɔ k'a ka tagali bɔ a ma. N'o ma diya ye dun. A kɔni y'a fɔ k'a bɛ taale wari ɲini de fana na. Baasi tɛ e kɔni k'i jija i ka kan jɔlen bɔ a la. N y'a mɛn. An ti waati jan k'a la dɛ. Awɔ n y'a mɛn.
Nam. Ena namuna. Mana ni ya mama jija here. Kaja. Ajara nego. Iti na ngansigi. Ayi ni te siki. Bashitala. Niyo kite sigi. Akai. Mama Alisa Jesse Siri Moko Ibe Seseke Kokodola Kika la nini ye minye Obe Sosoro Moko Fled Nini Bubura Kodola Kakila Kakadodo Koerella Amanoko Fifi Hiki Kikili Jajaka Bobo Hoka Muso Kanene Ke Hipafo Cheche Binene Keke Chochoko Mina Kaja. Ike kuma bela dirime. Imaira. Kone ke paraketa okai. Kakakanya. Funanaya Sosoro. Salia. Ini famu. Nimenega timina ja anega chesiri kofo. La alsa. Nebina dora faraga. Imaira nega paraketau. Bela jide beganya kusebe. Bashita la kaja. Ne Kanewa, nemi. Koni ta fɛ k'a fɔ ko I ne walisiyɛ nɔfɛ. Ayi. Nte ka nge ya. Dadɔnbali yɛrɛ de. Hali ni I b'a dɔn k'i tɛ ko dɔn. Ne b'a fɛ an ka kɛ teri ye. Ko juma, ni ne ka kɛ teri ye. Kori fa t'i la. Attends, ne bɛ se k'i dɛmɛ o. Ne bɛ dɛmɛ koba la. Mɔgɔ b'a bɛɛ fɔ an kɛrɛfɛ ka tila k'a bɛɛ kɛ ne ɲɛna ko ne tɛ da dɔn. O tɛ ka hakili ne da o ka kuma la sinon
ne bɛ min fɔ a bɛɛ ye tiɲɛ ye e ni terikɛ duma k'aw bɛ taa sonyɛni na bi yan aw kana taa dɛ cɛmani dɔw ko ko n'aw taara dɔrɔn ko b'aw minɛ baasi tɛ i ka nin kuma in kama fɔ ne siɲɛ kelen minɛ ko dimi o ka di yan walisɛ ne t'o fɛ hali ni fɛn t'i bolo kana wari fɛn ta o man ɲi dɛ e t'a dɔn ko wari fɛn i ye falen to ye ne tɛ wari fɛn fɛ yɛrɛ baasi tɛ n'i ka kuma fɔ ne ta baasi tɛ awɔ maa si tɛ se ka mɔgɔ mago dilan ni ma kɛ kodɔnbaa ye k'i kɛ dɔnnibaa ye ɲɔ tɛ u b'i sigilen tɛgɛ da cɛjan kan na nin ka di sira ni nafolo ni kɛnɛ nin ne yɛrɛ ka nafoloko ye o ka di nin ka filamusonin ye nin ka di laturu yɛrɛ tɛ ka kuma jolenba fɔ ne de baasi ye nin faamu a ka nɔgɔn inshallah Kaja. Orbashi te. Bashi foi te. Kaja. Fatu kelen nu ka ne sɛgɛn bi
o ye sɛgɛn dan ye. Ma de bila. Kaja, kabi denmisɛnnin ninnu bamuso fatura ne t'a fɛ ka ji da u ɲɛ kan. Kɔrɔ ni ma denmisɛnninw dabila u bi ɲɛji bɔ. Tɛ bibi denmisɛnnin ninnu dɔn. Ya mɛn. Ɲa mɛn Kaja. Fa tu ye dun. Kodo jado mi senina. Ɲa mɛn Kaja. Fatu. Keradi. O cogo di tɛnɛ? Ibugo. Ni Ibugo. Bolo ko tulu bebe kakakada barala ni da faka ibe mo ko da ubolo kakaka sabali ya ame awe nyame ni mama sabali babaye nyela sabali de bashi tɛ tɛnɛ i ka kuma bɛn mɛn. Kaja, o kɛ cogo di? Depuis denmisɛnnin ninnu y'a ta ne ɲɛ kan k'u ka di ne ka ban ne ni hɛrɛ fara. Ibo ba chica bula de isisita ubi fara ya no ne tu subola ne beta na ula no Kaja ini balmaya adungana cogo di? A ma kɛ togo la koyi. N nana de k'i ka wotoro singa ma. Wotoro. Wotoro ye mun ye? Wotoro, n bɛ taa lɔgɔ ta. Lɔgɔ? K'a tigɛ. N y'a faamu. N yɛrɛ bɛna n'a ye.
fune ikadne de ne malaga sebe de fiye koy bari itre kan ye mo gaske mai ye mo dawla mai o ye ban muso yi nani mo fe ne bi na de fo ne beta folo shini kana mina ne ga logo shini kana logo awa yame coupé wotro dme wotro nata logota nya fam ne rabi ta dai ne rabi na nai mi ta kana nai awa nyame fune ibado ikadne ko sebe Sirigi malaga sebe de fi itre kai o ye muso gaske mai ye mo dawla mai o ye ban muso nani mo fe ni bi dme fo ne beta folo shini kana mina ni ga logo yame shini kana mina ni ga logo ye awa nyame Tima nam même fo i be cucu la mɔgɔ nɔfɛ a bɛ ka kɛ komi a ɲɛ t'i la i fana k'a kɛ komi i ɲɛ t'a la o de ka jugu an cɛw ma koyi awɔ i b'a dɔn fɛ ye waati dɔ de ye wa waati dɔ la a bɛ taa maa kelen de ka fan fɛ o waati a bɛ kɛ komi i kunkolo de ka wuli baasi tɛ n'i ka kuma faamuya nka ni ne y'a kɛ e y'a fɔ cogo min na o ye ko ye ne b'o laban cogo dɔn. Tima kariya dɔrɔn de don koyi e ma ne ye wa ne dati don ninnu na koyi ne tɛ cucu kɛ maa si kelen pe nɔfɛ fɛn man gɛlɛ koyi fɛn tɛ dɔwɛrɛ ye i ka kɛ maa fɛ nka n'i y'a ye min bɛ k'i lamunumunu o t'i fɛ de koyi Buba n'i ka ladilikanw faamuya n bɛna k'o cogo la. n b'a dɔn k'a fɔ ko nin kuma in y'i tɔɔrɔ kosɛbɛ nka i k'a bila i kun na nin de ye laban ta ye. Baasi tɛ n bɛna fɔlɔ. Baasi ka wula hɛrɛ d'a ma. Hawa Dumbe hela kora shishi lena jembai mu kera wa bora ya nino be kakata ze nɔfɛ ne kun taara ale de ɲini na ne m'a ye du be tata yɔrɔ jumɛn ba ɲini yɔrɔ min na a tɛ ye a ayi ne y'a fɔ ɲɛna
nana mo ko janye bibibibila dusula nkoro o ya jala na egwe o de fo me yere bebe na mo koko bla kakakata hanyini era c'est bebe nea ko ke be kakamele ni ne fe ni yere bebe ta hanyini iya me mo ko bebe kokoro iya ni mama sa fly mo koko de kokoro ya ni kokoro ye fe tene bolo kaka adi ima bali maya de debe ne polo ne bi mine ne bobolo fula ye fo shi kaka ni toro ni ko be femi fe ni yere bebe que o fait oh yeleke jane de nini kaka din ni neye sasa pula kaka lifafalendo nela men na momo koko bla kaka hanyi Tima, somɔgɔw bɛ di? Wari basi t'i la? Ni kun ye yɔrɔ jumɛn kan? Ne kun ye yɔrɔ de kan. Ahan. Tima. Sunkalo. I b'a dɔn I timina ka di wa I nisɔn ka di kosɛbɛ. O sababuya la n kɛ o kɛ k'i ye ni nisɔndiya de. Tima n'a ka kumakan duman ninnu wa? Ne ka kumakan duman ninnu ye yɛrɛ la o. Ayi. N'i kɔni ye ne ye kumakan duman o kumakan duman na I bɛ taa sɔrɔ ne y'a mɛn Tima de da. Ne yɛrɛ kun mago b'e la. Ahan. Waati jumɛn? Sisan. Ayiwa baasi tɛ I sigi I ka n kɔnɔ n bɛ tila nin na sisan. Kunun ne m'e yɛrɛ I ma na kunun. Awɔ tiɲɛ don. Kunun ma se ka na sabula n fari kun tɛ ten. Nka bi kɔni a jora yɛrɛ yɛrɛ de. Baasi tɛ. I sigi n bɛ tila nin na sisan. Ne ma fi kana ne ta ne tɔgɔ ma ko Awa I tɛnɛmuso de ye ne ye. Awa bɛrɛ bɛ ne cɛ de. Hali ni filen bɛ biri ne da la I fa dɔgɔnin de ye ne ye. O ye tiɲɛ nka I kɔni ne bɛ ye npogotiginin ye dɛ.
tɛ baasi ye n b'a la ka zayidu de ɲini ko zayidu wa awɔ mɔgɔ b'i ci bɛ bila ka kɛ cɛ ɲinini ye e m'a faamu e bolo ko ɲɛnamaya dan de e ka janjanja ni mansadɔgɔya ye ja wɛrɛ bɛ ɲɛnamaya la min tɛ e ka jamanenya ye ɲɛnamaya in kɔni a bɛɛ filɛ nin ye koyi nin y'a bɛɛ de awɔ e bolo ko nin y'a bɛɛ ye ala ma ne ɲɛ yɛlɛ ɲɛnamaya wɛrɛ la i n'a dɔn k'a fɔ ko nin t'a bɛɛ ye Buba, mina min f'i ye i jija i k'a bɔ bari ɲina zan ka di kosɛbɛ wa n'i b'a bɔ i b'a kɛ arabadonya ye layɛlikɛlaw de y'o de fɔ ne kelen ka cɛ bɔ k'a bin zaba kuru 3 bonya kuru 3 manijuju kuru 3 i b'i jija i ka kuku kelen k'a la i b'a bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan wa hey ma fie k'i ka ko kelen kelen dɛ k'i b'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'i ko a la siɲɛ kelen awɔ n y'a mɛn a b'i ka baara a b'o diya i bolo baara wɛrɛ bɛ ne la n'anfigiya kɔ wa i b'a la ka mun fɔ ayi ma foyi fɔ Siriki i b'i jija k'a ko a b'i ka baara min bolo k'i bolo min ka baara la i y'a faamuya awɔ n y'a faamuya i jija dɛ i b'a ko arabadonya fɛ bari ɲina zan to duma de araba ye i tulo b'a la wa awɔ n y'a mɛn baasi tɛ Siriki n y'a mɛn sa a tɛ tɛmɛ ala ta kan i y'i tulo gɛrɛfɛ jɛ man di koyi a b'i n'a fɔ e mɛnna ka ɲini awɔ e y'a ye min ne y'a ye nka o kɛra kabini sɔgɔma e tun bɛna nisɔndiyaba de di ne dusukun ma sisan ani jɔn kun don ani bugari de kun don bugari wa awɔ u dun b'a la ka taa fan jumɛn fɛ u tun bɛ ɲɔsɔnbugu sira in de fɛ ka taga e fana mun kɛtɔ i bila olu nɔfɛ n'i ka kuma mɛn o tɛ baasi ye n bɛna fɔlɔ Malu. Sabali. Aladi. Bas. Terbashi tila. Bas tila. Ma. Ne yam fe ne ga bige. John. Tayan. Ka aba fa ne ko ne la ma ne fa nga ya tsek ma. Sabali. Muna be mo finya fo. Ha? Aman korone ya. No. Mun ne la e b'a fiɲɛ fɔ ni mɔgɔ kulonkɛ kɛ mɔgɔ fɛ kojugu wa tiɲɛ na o tɛ kojugu ye sabali ne bɛna ɲininkali dɔw k'e la adamadenya na munna u ye sinankunya don a la adamadenya la munna u ye nimɔgɔniya kulonkɛ don a la nimɔgɔniya kulonkɛ tɛ i ɲininka mɔgɔ ni i ni cɛ bila ɲɔgɔn mɔgɔ min t'i da don a la sinankunya sinankunya o tɛ aw ka sɔn nɔgɔya yan yasa ka sigi ja sabali i b'a dɔn mɔgɔw bɛ filɛ lalɔma ye nka e ka kɛkun ni dugu in maa bɛɛ lajɛlen e tɛ lalɔma ye fiyewu ne yɛrɛ bɛ lalɔmaw dɔn lalɔma tɛ maa min b'a kɛ i n'a fɔ ale kelen b'a bɛɛ dɔn ani maa min tɛ sɔn
mɔgɔ wɛrɛ t'a ma yɛrɛ fu yɛrɛ kelen hakilina ta. O ye tiɲɛ ye ani tɛ baasi ye an ka taa an sigi yan fɛ kote in fɛ. Sunkalo. Awa. Somɔgɔw. Tɔɔrɔ tɛ. Baasi t'i la. Baasi tɛ yen. E ma tima ye dɛ. Sunkalo. E ma Zayidu ye wa? Ayi. Kabini dugu jɛra ne ni Zayidu ɲɛ ma da ɲɔgɔn kan. Ne dun ye nin kangari da ye kɔnɔ. Kabi tile bɔra fɔ sisan ne ɲɛ ma da. Ka fɔ nin ka ɲi nin ye ko ɲuman ye. Jango Ala n tɛ ko ɲɛnama ye. E bɔra u ka cikɛyɔrɔ la. Awɔ. U ka falakɔlila kun e sera yen. Ne bɔra yen. A kɔni tun bɛ duguba kɔnɔ taa ko kuma na n'a b'o labɛnna. E bɛ fɛ ka mun fɔ? E kɔni t'a fɔ k'a taara yen ko ka sɔrɔ a ni sara ne la o. Ne m'o fɔ dɛ. Mɔgɔ min mana aw cɛw ka diyaɲɛ da a ɲɛ kan aw bɛ dusukasi de da o tigi. Awa nin fana ko kɛlen o fana man k'e bila ka nin kuma in fɔ dɛ. I t'a fɔ k'i ɲɛ gannen don a ɲinini na. Mɔgɔ b'o fɔ ko fila. I timinanja. Timinanja halisa. Ka tile yɛrɛ d'a ma. Sunkalo i t'a lajɛ i ka hinɛ n terimuso la dɔɔnin. Ne t'a la ka hinɛ a la de. E kɔni t'a la ka hinɛ a la bari a bɛ min kɔ i to k'o d'a ma. Aw fana bɛ min kɔ dɛ. Aw ye o cɛkɛbɛ cɛkɛbɛ i b'a fɔ ko jɛgɛ ko ji bɔnnen don jamana tɔ la. I dalankolon bɛ tuma si ne bɛ taa wuli ka tile yɛrɛ d'a ma. Amina. Ba? Sunkalo. Kɛ baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yan nɔ. Nin den in bɔtɔla yen. N bɛ ka bɔ nakɔ la. O tuma nɛgɛso kun? Nɛgɛso pinɛ suwa. E ma se ka wotoro dɔ ɲini yanni so dun ka jan. N na n sɛnsɛn dɔɔnin fo ka sɛnsɛn. Fatu bi. Sunkalo. Bidenw ka ko tɛ. Ayiwa baasi tɛ yen. An ka taa. I tɛ bila ne ɲɛ sinon ne ka suma dɛ. An ka taa. Denmisɛnnin ninnu ka faamuya ka dɔgɔ. U ka faamuya ka dɔgɔ. O baasi t'i la. Ala ta. Musa, i tɛ sabali. Foyi ma jugu zo ma ni tantɛgɛ ma tɛ. Ni maa kun ye nin fɔ ne ye ne kun tɛ da la. I sen ka kɛnɛ i bolo ka kɛnɛ mun b'i bila nin na foro t'e bolo e tɛ se ka foro siɲɛ han fo ka t'o faden sagoya la ten tɔ ka to ka mɔgɔw jigi waro ni ne mɛ miiri ala ma ne b'i cɔngɔ i b'a fɔ ko basi jalan e ni Mukutari aw bɛ ka nin min kɛ dugu kɔnɔ yan n'aw ye nin kɛ dugu kɔnɔ dugu kɔfɛ don o don n b'a dɔn aw sata bɛ bɔ a la jugu sago ye jɔli la e bɛ nin foro t'e bolo e tɛ se k'o siɲɛ i ɲɛ bɔnna ne m'a ta yɛrɛ nin t'a y'e bolo k'e m'a ta e ta ɲɛ b'i kɔnɔ a ka dugu ma taa ka bɔ yan
Ngolole. Wallahi ne musi. Iyo ko gola, si wala. Ni ma si ngomai. Sabali. O mai wa. O mai chori. Mo yu wele wati. Oyi kofi wati. Ni mi kofi la dron. Ni kofi la share ke mo shi. Mun kele kama. Ti ma nyoro muso ni mamba. Ebe lengola. Achekai agabu. Ni ne re tu ya. Nem te baragere. Aldi tim nan ta abla mlangola. Sabali. Ni ga kuma famia. Mina ke sababu ne ga ke timafe. Ebe ne ga gina fam. Ne ben kuma mo u te dalal. Ka so no kuma ma fa abetian. Cherla iga hagilla kai. Ayina fo ebe duma donde. No demand ante obe demand don fe. Anko ga demand na felata. Chendo. Na isigi ametla ga boruke. E chema fo ko itisunga boruke mo fe. Ibi ta fo dro ga temo. Ai, no boruke fe. Dawla na kuma ta tebe. Nego. Nen tima ga kanoi. E aye chugo dide. Entima. Ne entima ga no fa be din shegin din konta. Fo din ta and din tan do. Akaiti. De la yame. Ai wa isigi. Ne mentor di fenga sisa. No boruke yame. Na net ya. You know, Jemat me din fla so sansa. Sabari. Din fla. Oto gele she. Aiwa, basi tara nya fa me yabe. Isigi abe boroge. Chere la sabali. Ajiti wala daga. Chere la. Ni tutigi ma tonto ni kuina. Mene ka kololo pat. La kuro pane do param. Fuka ke bugo ko furfuru yuru tigi. Wa, o sufuru kan wulidi. Ka kungo lakana. Yuru bina fo adama deudi. Baru banga adama dia jambulu. Amu furo kan. Ukanga mo nyina o. Udo kari ya sanga tuga faka sabati. Alaje. Dek tadu bingela no donne fle pingene nan. Abi so mi so no kira bo kunde la. Alu kuna shini ne wolo flatiria. Kungo kan la kana di. Ni mo tsika bo nbe kala mo. Ngana kuma ko ni mi. Ambo fo yasa daga siko kuna. Alaje. Usuburo kama wuli. Kuma la kana alsa. Ani. Yuru kuma wo ya petje. Ya petje. Ya petje. Ne kolo. Mokhtar, i b'a dɔn ko don an bɛna coron. Munna de? Madu de taara ne minɛ foro kɔnɔna na. A ma nɔgɔya dɛ. O lalomaba in kɔrɔ m'i bugɔ. N'a ye ne bugɔ, e bɛ ne jɔlen ye yan. A ma ne bugɔ. Ne dun y'a f'i ye n ko an ka baara k'an ka foro la yaasa dugumɔgɔw bɛ ɲinɛ an kɔ. Ne ɲinɛna o don ko ɲɛ bɛ wɔlɔ ninnu na u bɛ ka mɔgɔ ka ba suɲɛ. N'olu de ye ba suɲɛ yan so tɛ mɔgɔ fila ye yan tɛgɛ wusu ye e ni ne de. O ye tiɲɛ ye. O la sa an m'an jija ka juguya farida. Fosi den kelen kana suɲɛ dugu in kɔnɔ yan n'an ma bɔ min kalama. O la o tɛ patɔrɔnya daminɛtɔ ye sa. Bari ni fɛn fɛn taara dugu in kɔnɔ yan an sago de b'a la. N'a y'an ja an b'a labɔ, n'a y'an ja an t'a labɔ. I ka nin kuma in ye hakilila ɲumanba de ye
yɛrɛ ye miiriya jumɛn ta sa ne ye miiriya mun sɔrɔ nin na an bɛ baganmisɛnninw de feere u b'an bɔ e dun b'a dɔn k'an tɛ se ka taa n'a ye jimini sugu la bari o don o an kɔrɔ n'i ye siyɛ 2 de suɲɛ ne taara n'o ye jimini sugu la hali ni maa ma fɛn fɔ n ye sa ɲɛ minnu kɛla ka ne lajɛ n yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko nin siga ɲɛ an ka hakili to an yɛrɛ la Zaid, ni ye mun de kɛ la ni bɛ nin kɛ la ni ye mun de f'e ma bɛ nin kɛ la ni ye mun de yira e la ni bɛ yɛrɛ du kɔnɔ ka sangani kɛ i ni ne fɛn bɛɛ de ka kan ne ma ka kelen kuru kɛ ne ɲɛ ma da e kan a Zeyni i t'a dɔn i ye ala ko min nka a ɲini ala fɛ i bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ mana gan b'i la ala k'a nɔgɔya n bɛ fɛn min ɲini ala fɛ ala k'a d'i ma n yɛrɛ b'a dɔn ɲɛnafin b'i la i bɛ k'i miiri de la nka cɛ ni muso tɛ kelen tɛgɛ kun de fɛ Sabali. An sago de me ke k'u gɛn. Dɔ y'a dun. E yɛrɛ mɔgɔ min tɛ dingɛ yelen dɔ yɛrɛ e bɛ se k'u gɛn wa? Cɛla i b'u gɛn fo yɔrɔ min na nka i k'i togo dɔn mɔgɔ ka nakɔlafɛnw selen don ɲɛfɛ i kana taa don u la dɛ. Baasi tɛ. Aw fila wa? an fila mun ayi aw fila ni ce n b'an ce aw fila dun bɛ mun na yan? I ɲɛ b'an na mun na n ɲɛ bɛ mun na an bolo n'i taara galondan na an b'i feere i m'a fɔ k'i t'a ye k'a fɔ ayi foyi o kɛra cunga ni bali ka wuli ye dɛ ne mɔgɔ min tɛ se dɔnkilida la nka basi tɛ wolodenni jigiya woloba bɛrɛ ye sen nayi kɔnɔ jigi ye yiriba ye basi nayi furumuso jigiya furukɛ bɛrɛ ye basi nayi kanu ɲɔgɔnmaw jigi ye ɲɔgɔn ye basi nayi tima jigi ye sunkalo ye basi nayi Tima
diyara n ye kosɛbɛ. Ayiwa basi tɛ. N bɛna fɔ. K'an mɛn kɔfɛ. b'a dɔn e denmisɛnnin n'i y'a ɲininka a b'a fɔ k'a y'a fa ɲɛbɔlen don nin bɛ siri tigɛya ni mɔbaliya min na o y'a ye i m'a don furu de la. n bɛna don furu la koyi sabula n bɛna di buba ma. jɔn. buba. kana kɛ o wɛrɛ bila ka kɛ den di buba ma buba n'a sigi buba kalabanti dugu kunnafoni fɛn fɛn buba bɛ taa bɛɛ bɔ a tɛ tiɲɛ yɛrɛ fɔ ka ni den na ma ye. k'a fɔ ni buba ye nin mɛn da a tɛ kɛ kɛlɛ ye. ne ye fɛn ɲɛ koyi a fɛn la. e kɔni ko dugu in maa si tɛ se la e mɔgɔ min yɛrɛ jɔlan man ɲi. an ka nin kuma in bɛɛ sen ta an ka mɔgɔ sɛbɛn a fɔ sisan ka nin den di buba ma buba tɛ mɔgɔ ɲɛnama n'i b'a di mɔgɔ ma dɔrɔn a minɛ yɛrɛ ka kan. tiɲɛ yɛrɛ la buba tɛ mɔgɔ ɲɛnama mɔgɔ min bɛ jɔrɔ a kungo la ka tila ka jɔrɔ walita la o b'o da ja a yɛrɛ la dɛrɛ. nka an ka nin bɛɛ dabila e tɛna ci kɛ bi de. i tɛ mɔgɔ si ka ci kɛ ne bɛ taa n sigi ni tɔw ma dɔrɔn wa tɛna ne k'a dun. tiɲɛ tiɲɛ yɛrɛ la e man kɛnɛ banabagatɔ min b'a fɔ k'ale man kɛnɛ fura t'o ka bana la o n'o tɛ e ka kɛnɛ bi o ye kɛnɛya dan ye hali e bɛ se ka sonsan gɛn k'a minɛ. kaja n bɛ min fɔ i ye i b'a dɔn maa caman de bɛ yen u tɛ sɔn ka ko kuma lamɛn a dɔw la n'i y'i ko kuma lamɛn ka baara kɛ n'a ye i b'a dɔn a bɛ sɔn ka ɲɛtaakun nɔgɔya i bolo wa. buba ma fɔ ko ci wɛrɛ hela kuma ɲɛ fɔ kɔ. awɔ bɛɛ b'a fɔ ko ne ye nafigi de ye ne ka ko ninnu tayɔrɔ ka ɲi maa caman bɛ yen u b'i kɔrɔfɔ i kɔfɛ u tɛ se k'a fɔ i yɛrɛ ɲɛna koyi maa min b'i kɔ kuma ta ka n'a f'i ye o de y'i ka mɔgɔ ye koyi. Allah. u bɛ ka mun ne fɔ ne kɔfɛ
muso bɔlen furu kelen na o tɛ se ka k'i ka ɲɛnamaya bannen koyi. Buba. Sabali. K'e de bɛ fɛ ka kala tugu i yɛrɛ kɔ maa ka furu salen. Kala tugu kɔ wa. Awɔ ala ye garijɛgɛ jaba d'e ma koyi i bɔlen nin furu la kamalennin min tuguri i nɔfɛ k'a ma deli ka furu kɛ o ye garijɛgɛ jaba de ye koyi. Buba. Johnny bebe kaka ne to la kuma kɛ. Ayi ne t'o f'i ye dɛ ne t'o f'i ye sabula ne bɛna n jɔ ko in kungo bɛɛ de kɔrɔ a ko ne ye nanfigi de ye o. Buba ni manya kuma la kakaleli ko toro te fo bato bebe na fikia dabla. A kɔni ka di ne kɔni ye i ka nin ko in lajɛ ji ɲɛma jɔlen na koyi. Ne bɛna fɔlɔ. Fatu, alaji na fa ga ɲɔgɔn famsa ka d'a kan ba ti mɔgɔ kɔnɔna jugu ye wa a bɛ fɛ an bɛɛ de ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Ne ye faamu koyi mɔgɔ fa bɛ se ka k'i jugu ye cogo di. Mun de kama o tɛ ka ɲɔgɔn faamu. Ba ka kuma de ka ca kuma dɔw la dɔrɔn hali ko minnu tɛ kɛlɛ koyi dɛ ale b'o bɛɛ de kɛ kɛlɛ koyi o dɔrɔn de b'an cɛ n'o tɛ a fosi t'an cɛ. Mɔgɔkɔrɔba ni denmisɛnnin kɔni tɛ se ka kɛ kelen ye ka d'a kan hali ka d'a kan mɔgɔ min muso fatura k'a sɔrɔ u bɛ ɲɔgɔn fɛ u ka di ɲɔgɔn ye kojugu. E y'o dɔn cogo di. Bi ba yɛrɛ de y'a baro kɔni k'ale n'anw ba kun ka di ɲɔgɔn ye kojugu wa anw ba kun b'ale fɛ a kun kɛlen don k'a cɛsiri k'a ka furu bonya a b'ale n'a ka bana fɛ o bɛɛ de b'a kan o de ka sɔn k'ale tɛ sɔn ka kojugu fosi ka anw na ale tɛ fɛ ka ji bɔ anw ɲɛna ka da an ba ka hɔrɔnya kan. N'i ka kuma mɛn. Siri, e bɛ ka taa min? E bɛ ka taa min? Singolo. Naam. Jamana jumɛn taara ɲɛ ni yiri tɛ? Yiri kama an bɛ sa de sɔrɔ. O tiɲɛ. Yiri kama an bɛ fiɲɛ ɲuman de sɔrɔ. O fana ye tiɲɛ. Ne taara n jɔ o don ko Tarawelekaw ka dangu ani Kulubalakaw ta cɛ yiri fɛn fɛn bɛ yen u y'a bɛɛ tigɛ. Jɔnni fɛ? U y'a bɛɛ tigɛ. Dajɛ ani Ɲakulu. Ɲakulu mun kɛtɔ? K'ale bɛna Fifi bɔ. Fifi ka mɔ ka taa jirikɛnɛ tigɛ. Ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn ni Ozo fana ma wuli k'u jɔ ka dugu in lakana a man ɲi dɛ. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la u ma baara ɲuman kɛ o ye fiyewu. Ne taatɔ filɛ nin ye nafigiya tɛ fana tɛ n bɛ taa lase dugutigi ma sisan. Ayiwa baasi t'a la ne bɛ na.
Hawa. Du kera chogodi. Fa ji da fe. Ne bolo ke nyagena. Je do isikiyano adu kekera chokodi Nkoro kabi kunne bala ka zaibi binyi ne mai dora ne ye momo koko bibila hanini ndo kokoni bado nini momoko janye bibila idusu la bebe keke tantodi Nkoro ne b'a fɛ de wa ka di ne ne t'a fɛ a ka yɔrɔ janyana e b'a la k'o min fɔ ne t'a dɔn ne b'o kɛ cogo min Jenna ne ya don bide ko janye man noko na kakakata da kadu ni bebeka barake be teteme hakilika écoutez ne côté na kakata da kadu ko ne bɛ mun na yan nin ye n gɛlɛya mankan ye forotigi ko nin ye jɔn sɔnna ye foro la n bɛ ka na sɛnɛ de la sɛnɛ awɔ o ye hakilina ɲuman ye nin yɔrɔ in dilen ninnu ma ko n ka baara kɛ o ka ɲi kosɛbɛ i ka baara kɛ o de ka fisa n'a bɛɛ ye ni ne ma baara kɛ n sen ka ɲi n bolo ka ɲi wa hakili yɛrɛ dafalen don ni ne ma baara kɛ n b'a kɛ cogo di o ye tiɲɛ baarakɛla de ka di an musow ye ne b'a dɔn ni ne ye baara kɛ i bɛ sɔn ne la basi tɛ n y'i ka kɔrɔfɔ faamuya wa a diyara n ye kosɛbɛ ne bɛ siran ɲini Awa. Tima. I kɔrɔmuso ye ci bila n ma k'i tɛ ka sɔn ka dumuni kɛ a dun kɛra cogo di e de bɛ to ka ne ladi ne ni sunkalo ka kow la n'a fɔra ko e yɛrɛ bɛ n lahala in na i m'a dɔn o ma ɲi kabi kunun o bɛ ne ni Zayidu cɛ ne bɛ se k'o kun cogo di tiɲɛ na Zayidu jo tɛ nin na nka Zayidu ma taa yɔrɔ la o a bɛ dugu in kɔnɔ yan fɛn ma fɔ ne yɛrɛ a b'i n'a fɔ u ɲɛ gannen don ko dɔ kɔrɔ hali n'o kɛra ale kan k'i sara ne la a kan ka fɛn fɔ n ye fɛn min b'a to ni ɲɛnafin bɛ kun fɛ
n bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna i yɛrɛ ka kuma do ko n'i y'o gɛlɛyalen a nɔgɔyali bɛ na dɛ nin ye tile 1 ye o n'a kɛra tile 10 ye e bɛna kɛ cogo di a fɔ o ye bana ye basi tɛ n'i ka kuma ɲɛfɔ an ka taa an ka kulonkɛ ni yɛlɛw kɛ zɛdu kuma taa yɔrɔ si a bɛ dugu in kɔnɔ n'i y'a mɛn Tima i jija dɛ a bɛ ɲɛ n y'a mɛn Ante. Naam. Ne bɛ mun f'i ɲɛna kana sɔn ka furu kulo kelen ma dɛ don o don a b'i bugɔ. Ka ne bugɔ? A filɛ n'i furula kulo kelen ma ale tɛ ka kuma mɛn dɛ a k'a kɔnɔ k'i bɛ ka a dɔgɔya dɔrɔn a b'i bugɔ. Ne dun b'i fɛ ni furula ne ma kulo kelen dun Sidiki cɛman ye ne dun ye cɛ ɲumanba ye Sidiki ye kulo kelen ye a b'i bugɔ dɔrɔn. E y'a ye ka mɔgɔ bugɔ? hali o don a ne ye ɲɔgɔn kungo kɔnɔ a ye ne bugɔ. Ne y'a ye bugɔ kɛ i ma ɲuman de k'a la e dun bɛ ka taa min? n bɛ ka taa kulonkɛ la. bɛɛ ni da kan cɛ tɔw bɛ baara la k'e bɛ ka taa kulonkɛ la bɛɛ n'i ka baara. ne bɛ mun f'i ye jantigɛ la. e bɛ fɛ ka mun fɔ? sisan cɛw filɛ cɛɲaw de don u yɛrɛ tɛ ko laban yɛrɛ. ne dun ni ne y'i furu a filɛ ne t'i nɛni ne t'i bugɔ wa hali ne bɛ tile bɛɛ kɛ ten tɔ hali n'a ma dumuni kɛ a tɛ foyi kɛ. mɔgɔ de bɛ se k'i ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ ko hali n'aw ma dumuni kɛ a dɔnnen don k'e ka ba kun bɛ ten so kan t'i ka kulonkɛ la. Fatumata. Naamu ba. Hakɛto. Naamu ba e ko to. Kɔrɔnfɛla in banna. Awɔ banna. Tila i ka fɛɛrɛ kɛ i bɛ n ka nɛgɛso ta ka taa bila sira de ma. N y'a mɛn ba. I kɔrɔmuso don. A ko k'a bɛ taa so. Fatumata ni ne y'aw lajɛ aw hinɛ bɛ ne minɛ ka sababu kɛ aw ba tɛ balo la o de kosɔn n t'a fɛ ka ji bɔ n na n t'a fɛ ka gɛlɛman k'aw la don dɔ kɛra san ba nana a kɛra samiya fɛ aw ba kun ye ŋana ye a kun y'i mago don furuso la a kun y'i mago don cɛlasigi la wa a mago kun bɛ ne yɛrɛ ka bana la o kosɔn ne t'a fɛ ka gɛlɛman k'aw la don min na san ba nana o y'a sɔrɔ ne ka fura tile kelen jan o bɛ n jigin sanfɛ ne nana sɔrɔ kasi la ne y'a ɲininka ko mun kɛra la a ko ne ma ko ne ka fura bɔnna ne ko a ma ko ɲana a ko ne ma ko ɲa in tɛ k'ale ma se k'a mago don ne ka fura la o de y'ale kasi kun o don ne y'a lajɛ o fɛn tɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔ ko min bɛ kɛ furuso la ko muso in ma kɛ ne ɲɛ t'o la o kosɔn ne b'a fɔ a y'aw sen da u ba sen da a y'aw ba ka sira ta n'o kɛra a b'aw sago sɔrɔ wa a bɛ hɛrɛ sɔrɔ. Ba i ka baro in diyara n ye
o ye dɔ fara ne yɛrɛ ka dusukolotigiya kan n bɛna fɛɛrɛ kɛ sa k'i ka nɛgɛso bila siraden kan awa ni minɛ ka mun kɛ nan kɔrɔ a bi dɛbɛ dɔgɔnin diɲɛ tɛ malo ya mɔgɔ ma fo ni mɔgɔ kɔkɔ mi malo yara yɛrɛ ma diɲɛ tɛ mɔgɔ bonya fo ni yɛrɛ bonya ba dɔn musoya hakili siki muɲu ni ladamu bɛɛ ye musoya kakala dɔ ye koko dɔ kala hakili siki basiki muɲu hinɛ ani sasabali oni nafikiya ni bɛɛ fa lele ɲɔgɔn kan ala yi o do data fɛn min na o ye muso de ye hali ni koko nana i hakili la hali ni mi hakili jaka bɔ o kan ala ka bara de ye sitanɛ mana kɔkɔ o bebe do muso de la so mana ka so maya ke choko la muso de bo o chien mori mana ka moria ke chocolat muso de bo o chien correct tiki hal na ya aka correct bla so colonala chocolat muso manana la bête de que dron kaka dre alina amabo muso o chien ndokoni so ma ke do kumbeye doni ba ala kojuku akadalulu ay doni doke ka ablasa ni dudu kuche akache ya so kononala muso klala aka kokolila ayo ji tata ko che ka so kononala
oka do lulu bébé tien musom mana ke fanye ale de bébé se cheka ya fait betien Nkɔrɔ nin bɛɛ kɔfɛ mun kelen de bɛ yen min bɛ muso dabali ban ka muso dɔn ko ban o ye muso ni ka ko de ye ni muso ye i ni da fɛn kan muso b'o o fɛn kelen ni kɛ ni muso ko ka a te fɛn kɛ muso te o kɛ muso hinɛ o bɛ sɔrɔ si di de fɛ musoya a ma nɔgɔn i n'a fɔ a ka gɛlɛn cogo min na. nin bɛɛ kɔfɛ ne bɛ dali masa de fo sabula a hinɛna ne la ka ne kɛ muso ye awa ko min bɛ e dusu la bɛ se ka ɲina o bɛɛ kɔ. i n kɔrɔ ne bɛ se ka ɲina o kɔ. n'an ka kuma dɔ fɔ i ɲɛna. I b'i hakili to o kuma la. n y'a faamu. Somɔgɔw baasi tɛ kun somɔgɔw baasi tɛ bari baasi tɛ yen baasi foyi tɛ yen nba e dun bɛ sɔn ka di komi bɔra dɔ ta bin ne kan ka bɔ dɔ ta bin ne kan wa aw bɛ ka anw filɛ mun ye anw t'o ye koyi an fɛ ka baara kɛ i b'a dɔn ne hadamadenni kan ka wɔsi de ɲini mɔgɔ fɛn bɛɛ y'i wɔsi de n'i y'i wɔsi ɲini a ka ca dalimasa fɛ i bɛ balo hɔrɔnya la wa i bɛ sa ladiliya la funɛ anw kun m'o dɔn koyi wa dugumɔgɔ bɛna nisɔndiya n'aw ye bari an bolo fɛn tɛna siyɛn bilen wa u na lakana funɛ kana fɔ ko ne ye so ye yafa ma yɔrɔw filɛ nin n'aw ni mɔgɔ bɛnna kuma kan a b'a ɲini kuma kɔnɔ k'olu fiɲɛ fɔ yafa ma ne m'a fɔ k'i zonɛ ne ko de k'an bolo fɛn na lakana o ye tiɲɛ an bɛɛ bolila fɛn na lakana ne bɛ sira ɲini funɛ sira bi